Biye arabe juin kalo tile saba san ba fila ani mugan wɔɔrɔ Mali bɔlɔlɔ sira lajɛbɔ aw minnu sɔgɔlen don an sanga ni wagati k'aw ka kunnafoniya jɛlenw olu kɔnɔ. Ni an ka bi don kibaru waatu selen aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛla bi i b'a fɔ ladala ko kalo an ka jamana kuntigi général d'armée Asimi Goïta ale ni a jɛɲɔgɔnw bɛ jɛ ka drapeau layɛlɛ Kuluba palais kɔnɔna na. Ni o laɲɛnamayara kunu tɛnɛ juin kalo tile fɔlɔ san ba fila ani mugan wɔɔrɔ fɛn min kɔni ye ni drapeau layɛlɛ kɔni ye ale kun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ka faso kanu don jamana kɔnɔden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen dusukun na min sen fɛ an ka jamana kuntigi général d'armée Asimi Goïta ka fara a jɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen kan u bɛ jɛ ka ladala drapeau layɛlɛ kɛ kalo Kuluba palais kɔnɔna na. An ka wolomasiri tabaw ka wulikajɔ baaraw kɛra sababu ye ni ka dankari kɛ jatigɛ wale tigilama caman olu ka ɲɛnamaya la ani u bolofɛn minɛ caman. État major général des armées an ka finitigilakaw ka ɲɛmaa ye kunnafoni kɛ ka jira k'a fɔ ko tɛnɛ don juin kalo tile fɔlɔ san ba fila ani mugan wɔɔrɔ an ka finitigilakaw ka sanfɛ pankuru ka ɲinini baaraw kɛra sababu ye ni ka taa bɔ jatigɛ wale tigilamaw daga yɔrɔ dɔ kan yiri dɔ kɔni jugɔrɔ Sevare Wolodugu yanfan fɛ Moti marabolo kɔnɔna na min sen fɛ a jirala k'a fɔ ko an ka lakana finitigilakaw ka wulikajɔw bonyana kosɛbɛ min sen fɛ u ye dankari kɛ jatigɛ wale tigilama caman olu ka ɲɛnamaya la ale ni u bolofɛn minɛ caman. O de hokumu kɔnɔna na État major général des armées bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin an ka lakana finitigilakaw ma min sen fɛ a b'a laɲini jamana kɔnɔden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ u k'u hakili sigi ko fɛn min kɔni ye an ka lakana finitigilakaw ye u cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa lakana ale ni basigi bɛ se ka sabati an ka jamana marabolo fantan naani bɛɛ lajɛlen na. Tɛnɛ don juin kalo tile fɔlɔ san ba fila ani mugan wɔɔrɔ a jirala k'a fɔ ko Kɛɲɛba ale ni Bamakɔ cɛ voyage mobili dɔw kɔni yɛlɛla ma bugunatigɛbaliw kɔni ka mugujugu pɛrɛn dɔw kɔni dogolen kan dugu jukɔrɔ min sen fɛ mɔgɔ 5 olu bɔnɛna u ni na maa 10 caman olu kɔni banana. O de hokumu kɔnɔna na kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye Afrika kɔrɔ mɔgɔw ye olu ye u sen fa ka se nin yɔrɔ kofɔlen na joona yaasa u bɛ se ka lakanako ale kɔni sabati ni sira kofɔlen kɔni ka Kɛɲɛba ale ni Bamakɔ cɛ. O de hokumu kɔnɔna na kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko banbagaci wale tigilamaw kɛra sababu ye ni ka bingani wale ta ka ɲɛsin Segu marabolo dɔ kɔni ma min sen fɛ u ye maa caman olu kɔni bɔnɛ u ni na ni ka o jɔw kɔni ta ka o cari bɔlɔlɔsiraw olu sanfɛ. An bɛ taa ka jolo tɛnɛ don mɛn kalo tile fɔlɔ san ba fila ani mugan wɔɔrɔ kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko dugukolo ko kɛra sababu ye ni ka du fila olu de kɔni kari ɲɔgɔn na min sen fɛ a jirala k'a fɔ ko maa kelen o kɔni bɔnɛna ani na ni ka maa caman olu kɔni bana ka tɔn Jumantɛnɛ commune na Kajolo marabolo kɔnɔna na. O de hokumu kɔnɔna na an bɛ wagati min na i ko sisan fɛn min kɔni ye maa joginbagatɔ ninnu kɔni ye ni dugukolo kɛlɛ kɔni sen fɛ olu bɛ kɛnɛya tigilamaw olu ka bolo kan nka fɛn min kɔni ye nin wale ninnu ye olu kɔni tora kiiri tigilamaw olu ka bolo kan. Fonctionnaire kura 40 olu gɛnna ka bɔ sarasuya formation kɛli la. Direction du service national des jeunes SNJ ye kunnafoni kɛ k'a jira k'a fɔ ko kunu tarata juin kalo tile fila san ba fila ani mugan wɔɔrɔ fɛn min kɔni ye fonctionnaire kura 40 ye olu kɔni gɛnna ka bɔ sarasuya formation kɛli la k'a sabu kɛ ko fɛn min kɔni ye nin ma kofɔlen ninnu kɔni ye u taara seliba fɛti o de kɔni laɲɛnamaya u ka denbayaw la ka sɔrɔ permission o yɛrɛ kɔni tɛ u bolo. O de hokumu kɔnɔna na direction du service national des jeunes SNJ ni ma kofɔlen ninnu kɔni gɛn ka bɔ finitigilakaw ka formation kɛli la. An bɛ taa Segu marabolo kɔnɔna na Segu procureur ni a bɛ wele ko Mamadu Makan Sidibe ale ye kunnafoni kɛ juin kalo tile fɔlɔ san ba fila ani mugan wɔɔrɔ min na a b'a jira k'a fɔ ko maa o maa ni i kɔni minɛna tajire kɔni yurukuyurukuli la i ni ɲangi min ka kan o bɛ da i kan ni o ɲangi kɔni bɛ tali kɛ min na o de ye san 3 kaso fo ka taa se amande yɛrɛ kɔni sarali ma ni o bɛ se ka t'i jɔ miliyɔn kɛmɛ bɔɲɔgɔnko o de kɔni na.
o de hokumu kɔnɔna a jirala k'a fɔ ko ni kunnafoniya nunu ɲɛsinin no maa min ma o bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔgɔ minnu kɔni bɛ ni olu bɛ taji de kɔni ta ni ka a feere fo ka taa se station gérant ma ale ni pompisiw kɔni ma yaasa taji yurukuyurukuli ale bɛ se ka dɔgɔya an ka jamana kɔnɔna cogo min na. Walasa ka kɛnɛya ko sabati an ka jamana kɔnɔna na an ka finitigilaka minnu bɛ ni olu ka baara ɲɛsinnen don ɲɛnaminimafɛn kɛlɛli ma ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na ni u bɛ wele ko OCS olu ka ɲinini baaraw kɛra sababu ye mais kalo tile 31 su san 2026 Torokoro Bugu Bamakɔ kɔnɔna na ni ka tɛgɛda kɛ shisha mina 30 bɔɲɔgɔnko olu kɔni kan ka u to shisha mina min sen fɛ u ye shisha appareil caman kɔni minɛni ma kofɔlen ninnu na hakilina jigila a bɛ wagati damadɔ bɔ an ka jamana marabagaw kɔni tun ye shisha min kɔn ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na yaasa kɛnɛya ko ale bɛ se ka basigi cogo min na fɛn min kɔni ye shisha ye ni ale kɔni sɔrɔla mɔgɔ min bolo i ni ɲangi min ka kan o bɛ da i kan o de hokumu kɔnɔna na an bɛ wagati min na i ko sisan fɛn min kɔni ye nin ma kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen u bɛ kiiri tigɛlamaw olu ka bolo kan u ni ɲangi min ka kan o bɛ na da u kan. Ka sangani jatigɛ wale tigilamaw ka bingani wale ka ɲɛsin an ka lakana finitigilakaw dagayɔrɔ caman ma avril kalo tile 25 tɛmɛnen san 2026 o de hokumu kɔnɔna na Gawo finitigilakaw y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye motobaw kɔni ye olu kɔni bolili kɔni no ɲani wagati damadɔ cɛ yaasa lakana ko ale bɛ se ka basigi cogo min na Gawo dugu kɔnɔna na fo ka taa se an ka lakana finitigilakaw dagayɔrɔw ma Gawo dugu kɔnɔna na ni moto kofɔlen ninnu kɔni bɛ tali kɛ motobaw o de kɔni na ni o dɔw ye sanili Apsonic fo ka taa se Awjinu ma ale ni motoba wɛrɛ caman olu kɔni ma yaasa fɛn min kɔni ye basigi ale ni lakana ko ale bɛ se ka sabati cogo min na o de hokumu kɔnɔna na kunnafoniya dɔw y'a jira k'a fɔ ko ni wale ninnu kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka dɔ fara moto jakartaw olu de kɔni sɔngɔn kan. An bɛ taa kɔkan kibaru la ni kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko Niger jamana fo ka taa se Benin jamana ma olu ye bɛnkan kuma dɔw kɛ kunun tarata juin kalo tile 2 san 2026 yaasa u ka bolodi ɲɔgɔnmayaw olu bɛ se ka sabati cogo min na fɔɲɔgɔnkɔ dɔw olu kɔni kɔfɛ kabini san 2023 wagatiw la min sen fɛ u ka kumaw kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye u ka frontières ye ko u bɛna olu kɔni dayɛlɛ o de hokumu kɔnɔna na u ye jɛkulu dɔ kɔni sigi sen kan yaasa ka fɛɛrɛ sɔrɔ u ka bolodi ɲɔgɔnmayaw olu la ale ni u ka bɛnkan ko olu la yaasa ni jamana fila ninnu ka taaɲɛ ni lakana ko bɛ se ka sabati cogo min na Benin ale ni Niger. An bɛ taa Nigeria jamana kɔnɔna na ka sangani jatigɛ wale tigilama Boko Haram mɔgɔw ka bingani wale ka ɲɛsin Nigeria jamana ma mais kalo tɛmɛnen san 2026 min sen fɛ u kɛra sababu ye ni ka ekɔliden 39 olu de kɔni jaso fo ka taa se ekɔli karamɔgɔ 7 olu de kɔni ma o de hokumu kɔnɔna na fɛn min kɔni ye Nigeria jamana ekɔli karamɔgɔw ka lafasali tɔn jɛkulu syndicat ale y'a jira k'a fɔ ko u bɛna grève daminɛ juin kalo tile fɔlɔ san 2026 fo ka taa se wagati damadɔ ma yaasa ni ma kofɔlen ninnu kɔni bɛ se ka labila cogo min na an bɛ wagati min na i ko sisan fɛn min kɔni ye Nigeria jamana finitigilakaw ye u cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa ni ma kofɔlen ninnu kɔni bɛ se ka labila cogo min na ani ka lakana ko sabati u ka jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen na. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbɔ aw minnu kun sɔgɔlen don an na ni wagati na ni bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni dilaw olu la aw kan bɛn kunnafoni di kuraw olu kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka lakana ale ni basigi sabati an ka jamana kɔnɔna na.